Simlay malaktiga don kibaru kenaga bi kibara mbambulo gada kuluka odiga fo pangulu kasara la gawo ayira ka fo ko mata ani kilin hon jogina aywa kibara mun sera ma wuli ayira ka fo ko tenado utikalo kile saba koni konona la koni minisma mawuka pangulu tumamna ulu koni bora bamako ku kunda gawo kan ko ale koni jigitola ale jigina tugumanya wonnani kasara o kasara konona la ayira ka fo ko mata ani kilin koni beno nulu jogina o mata ani kilin konna ma kilin koni beno ale koni ga jogini fanga koni bunyana aywa mamunu koni beno nu jogina ko ni bela jele koni be keneso ma koni ga buluka wala sa ubesika ufurage tugamina aywa amba ayira ka fo ni mako fele nu bela jele me barake minisma la aywa akilina jigina amba ayira ka fo minisma ale jinya selegenani tomba min be no ni amba fuma oyni lumauka kalega bulundo no ulu siglime an fe no kamni wakati aywa o tamane ga boye kibara wala mamlu ga doklo kan wuri ga fo jumado juwe kalo kile bisaba ani kele kono la no kuye selibado ye kulugoro mana la ayira ka fo ko maduru koni ni tura siraba ka kasra kibara munu selama wula ayira na ka fo ko tenado utikalo kile saba kono la protection civile mauga nyama min siglime kulugoro ale bora ka 7 kono la ayira ka fo ko selibado kasra munu kera kulugoro lamine ko o kasara konna ko ma duru koni be no ulu koni ni turala ma binani ani goro koni be no ulu koni jogina aywa yana dunya kaida naka fo ko kulukuru yara marala ko siraba ka kasara mun kera ko beta mugwa ani kononto konna o mugwa ni kononto konna ayda naka fo ko kelen koni be no ko oye tasma jeni aywa ko o kasara nun bela jelen koni farale nyonga ko ma duru le koni bonela nina ma binani woro koni be no ulu koni jogina aywa ko ma munu koni be no nulu koni jogina ko o bela jelen koni sira kenya sula wala sa o sega furaga tugamina aywa o temene ga be kibara wala mamlo ga dokuluka o de ga fo dire police sula ko bamakatu kontara bamakati wale do koni keno aywa kibara munu sira ma wala ayda na ga fo ko karido utikalo kile fla konna ko ni bamakati do ulu koni kunya fi police daga yaro koni ma tumamna ni ma ko fele nun kon tara ku uta bamakati wale koni ke ko bamakati wale koni na ayda ga fo ko mi police ka minon koni do ye ko ulu kon tara ni ma ko fole aywa amba wala dunya ka ira ka fo ko o mun ko fole nun kon te dore ko de ka fo ko frigo ale ni panneau solaire ko ani charge data ani mu ka informatique minon koni ko o chama kon tara ni ba magati kon bulu aywa o ya ira ka fo ko ni ba magati wala ma kon ni ma to ala nga ambe wakati mina ko bi sega lu kon be sina wala sa mamnu yeni wala yake o sega mina to gamna aywa kibara wala mamlu ka dakulo ka o de ka fo tomboktu manala école karamo ko do kon be no bamakatu kon bina ale kon ka aywa kibara munu sera ma wala ila na fo ko kardo utikalo kile fla kono na koni kara dugu do la ni ale be dire marala no ye ali waliji kara ni bela jelembe tomboktu de marala ko école karamo ko do kon be no ko bingal wala do kon tara ka nya salima ko ni ye marfatigi do kon ye ko ulu kon sera ni ma ko fole ma ko akumba akamoto de ka ko ka muguti ala mugu kon ye ale kon sene soro wa tumamna kon ni marfatigi mun kon ye muguti ni karamo kaina ko ale koni jogina wa u kon tara ni akamoto ye aywa ambe wakati mina bi ni école karamo kon be no ale be docteur Sola nga mamun ye ni wala yake ulu kon no mado nga sega lu kon we sena ni mi bora la anu da kuluga donana aywa kibara kunchala kibara wara mamblu ga da kuluga o de ga fo coronavirus bana kuna funyonka ministry som sigile me yakena okunkuna no uliya ida na ka fo sangan wakati ubanguna dunia coronavirus bana koni tugoyo ka anga jamana kono aywa uga sabe koni boli laba uya ida ka fo no obetalike tenendo utikalo kile sabala mamunu be no nu ganjigira coronavirus bana kfela anga jamana kono ko e ma fly aywa ka damne kamni marfi kalo ni o kera coronavirus bana kfe donne anga jamana kono fobi mamunu koni be no nu garjigara banaina ko beta ma ba fla ani kema duruni binan ni saba konna ko ma ba fla ani kema duruni binan ni sabala mamunu koni be no ni ala ye lafiya du ulu koni ma ulu beta ma ba kele ani keme kono toni binan ni saba konna mamunu koni be no nulu koni fatura ko e ma keme ani mugani nani koni aywa ambalima wu ni kunye anga bi don kibaru ye ka dawkluka onu che akoklu majola akwa me anyogona wore